N'i ye Burkina pièce yira Mali kɔnɔ u b'a f'i ye ko nin ye pièce étrangère ka ban k'a minɛ mɔgɔ ka lakali ta a kɛra an yɛrɛ tanti la o y'a sɔrɔ Farabugu attaque la sɔrɔsi dɔ binna u bɛ ka taa o sangafo la a ye biométrique ɲini a m'o sɔrɔ pièce d'identité in o date banna donc ko walasa a kana boli ni date bannen Burkina pièce b'a bolo double nationalité tɛ interdit o mais ko n'i bɛ fanga de ɲini k'i bɛ kelen bila et puis anw yɛrɛ ni Burkina bɛ lahala min na a man ka fɔ Burkina ka papier ma Mali yɛrɛ de la ko nin ye papier étranger o yɛrɛ man ka fɔ a kuma man ka fɔ civil gansan dɔ k'a fɔ an ka fɔ bon o m'a faamu mais sɔrɔsi minnu yɛrɛ kɛlen don ka AES fɛn nɔrɔ u yan donc a cɛ man ɲi sɔrɔsiw k'o yɔrɔnin bɔ a la an b'a ɲini Burkina fana autorités fɛ n'u fana ye Mali pièce ye Burkina u ka papier étranger ko kuma u k'o fana bɔ a la a b'an ka confédération ɲugu don mɔgɔw la u b'a fɔ bon aw yɛrɛ bɛ ka aw sinsin nin kan aw bɛ nkalon de kan aw filɛ nin ye aw ka pièces fila yɛrɛ reconnu tɛ ɲɔgɔn fɛ yen aw yɛrɛ donnen tɛ ɲɔgɔn na aw dun ko aw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ mɔgɔ kamana gan kosɛbɛ ɲɛ b'a la i bɛ tila tuguni i b'a ye pop wagati kɛra ne hakili b'a la mɔgɔw tun bɛ taa Korofina ka taa si yen u bɛ taa ni teminɛ ye ka taa si soso la ka dugu gɛn u tɛ aran sɔrɔ pour que ka fiche individuelle kɛ walasa k'u ka carte nina sɔrɔ ne yɛrɛ fana delila ka si Sogoninko mairie la Kayi fiche individuelle nɔfɛ a ma ɲɛnabɔ maintenant Burkina ye mun de ye ko fo population de ka lafiya quoi k'olu nakun ye population lafiyali de ye n ye min f'i ye carte nɔgɔyali la Burkina nana n'o de ye a ye mun kɛ u ye commissariat mobile de bila sen kan commissariat kuturu ka blindé ɲini ka d'a ma marifa b'a kɔnɔ wa policiers de don u bɛ se ka intervention kɛ en tout moment u bɛ yala dɔrɔn u bɛ taa quartier la donc yanni e ka kilomètre 2 tagama ka t'i jɔ depuis 5 heures policiso da la ko aran ma se ne ma n wulila depuis 4 heures m'a sɔrɔ ne wulila n taara Bangida a ma sɔrɔ n taara nin yɔrɔ in na a ma sɔrɔ Burkina ko bon k'o banna u yɛrɛ de bɛ déplacer sisan ka taa quartier kɔnɔ ka t'u jɔ n'u ka mobili ye baara fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ commissariat policiso la yen o bɛɛ bɛ kɛ o mobili in kɔnɔ o b'i ka pièce d'identité dilan k'a d'i ma yen kɛnɛ kan teliya la kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛnɛ o de la ne k'i ma n ko komi pièce tɛ ka sɔrɔ pièce min bɛ datugu ka dayɛlɛ livre ba n k'a san ka binna très simple vienti bɛ dilan ni machine min ye carte d'étudiant bɛ dilan ni machine min ye manajaranin bɛ kɛ ka dilan a y'a ta dɔrɔn a ka taa a sigi commissariat la a banna polisiw ka ordinateur kelen kelen gulon na dɔrɔn polisiw bɛ n ko tubabuw ka carte d'identité bɛ dilan ten de n'i nana sisan i b'i tɔgɔ n'i jamu fɔ ani fɛnkɛ ninnu n'i ka olu sɛbɛnw don n'i y'olu bɛɛ don u b'a don dɔrɔn u bɛ sin ka sur le champ dɛ u bɛ sin ka provisoire bɔ k'a d'i ma i yɛrɛ k'a lajɛ yala fili b'a la wa fili t'a la i sigilen quoi san'a ka kɛ ok yan'a ka kɛ ok i yɛrɛ b'a lajɛ ah non y de bɛ yan mais a y'a kɛ i ye ani yɔrɔ jumɛn tuguni u b'o souligner bon ne ye 2001 de a ye ne kɛ 2000 ye u b'o yɛlɛma u bɛ tila k'a don tuguni k'a bɛɛ bɔ ka tila k'a yir'i la i b'a lajɛ fili b'a la wa fili t'a la u bɛ sɔrɔ k'a don sisan k'i ka pièce yɛrɛ bɔ k'a d'i ma sur le champ ni ma k'i b'a dɔn Mali pièce ko problème tɛ se ka ban diɲɛ kɔnɔ quoi o de la ne k'i ma n ko ministère ɲinan ko daminɛna san joli biométrique ko daminɛna san joli ala ka don o da mɔgɔw b'a erreur kɔnɔ hali sini o dɔw bɛ ɲinan ko san 20 kɛ ni erreur kelen kɔnɔ a tɛ se ka ban quoi bon a kɛlen don ka voyage gɛlɛya mɔgɔw bɛ yen ne yɛrɛ de tun bɛ t'olu ka opération kɛ banque la parce que pièce t'u bolo ka taa kɛ u ka pièce dati banna pièce ma sɔrɔ ɲɛ b'a la kabako dɔn bon an b'an faso fɛ tiɲɛ don ninnu kun tɛ kan tɛ jamana fɛ dɛ parce que ni jamana ye nin falen a tɔgɔ ye jamana marabagaw de ta ye wa a lafiya ye olu de ta ye bon Burkina ye nin min kɛ et puis u ma dan o ma ni commissariat in fana n'a bɛ yɔrɔ min na ni population sigalen don yɔrɔ min na ko bandiw bɛ to ka k'a yɔrɔ la ni commissaire sera yen nɔ a bɛ taa f'u ye sur le champ u bɛ élément bila ka taa patrouille k'a yɔrɔ la ɲɛ b'a la et puis u bɛ tila tuguni ka population la sensibiliser k'u la faamuya faso kanu ani u danbew n'u fɛnw na ani yɔrɔw sanuyaliw la ani pièces ninnu nafa ye jumɛn ye ka population la faamuya o kan u yɛrɛ y'a jira k'olu bɛ population de kama donc ni basa ma jigin miɛntɔ bɛ yɛlɛ u y'a kɛ ten de komi aw ma na donc an bɛ taa aw sɛgɛrɛ ka taa pièce d'aw ma Mauritanie u bɛ mobili ta ka yala kungo kɔnɔ u bɛ Mauritaniens u bɛ t'u sɔrɔ sagagɛn na u b'u minɛ dɔrɔn k'u lasigi ka ji kɛ k'u ɲɛda ko dɔrɔn ka clinique kɛ k'a jɔsi dɔrɔn k'u sigi k'u photo ta dɔrɔn k'u ka carte bɔ k'a d'u ma ka tɛmɛ u sen fɛ Allahu Akbar bon n'i y'o fɔ anw ɲɛna yan nɔ o bɛ kɛ i n'a fɔ siko ye dɔɔnin quoi a bɛ kɛ i n'a fɔ an bɛ ka rêver